n'an tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛ jigitugu masa fo a tun bɛ kayi jamana la an bɛna an da don o la i y'a faamuya b'a la n'an bɔra yen nɔ amadu albert mayiga ne yɛrɛ terikɛ bi an bɛna can a ka bon hakili ma parce que anw ka teriya i y'a faamuya b'a la n'i ye sira bila an b'i bila dɛ o de ye anw ta ye an tɛ mɔgɔ kɔ an bɛ ala de kɔ an bɛ an faso de kɔ amadu albert mayiga bɛ ka taa cogo min na an bɛna duloki bɔ a la ka kulisi bɔ a la ka sugu yira aw la a bɛ mɔgɔ minnu ka baara la ka sɔrɔ k'a fɔ aw ye amadu albert mayiga parce que nin waati in na a bɛ ka molobaliya caman ta ka sogoli kokala mayiga sɛgɛrɛ an bɛna yira aw la amadu mayiga yɛrɛ ye jɔn ye a bɛ jɔn ka baara la laɲini jumɛn de bɛ a la an bɛna o pɛrɛnfo di aw ma amadu albert mayiga petini min bɛ sente kɔnɔ n terikɛ don dɛ walahi n terikɛ don ni n y'a wele sufɛ a bɛ n jaabi ni n y'a wele sɔgɔma a bɛ n jaabi mais nin waati n'an mago tɛ farafarali la mali jugu ka ca an ni faransi bɛ ɲɔgɔn na an ni ameriki bɛ ɲɔgɔn na an ni mali mɔgɔba caman de bɛ ɲɔgɔn na an ni politisiyɛnw bɛ ɲɔgɔn na n'an yɛrɛ dama nana bila ɲɔgɔn na tuguni dɔw de bɛ fara juguw kan juguw sago bɛ sɔrɔ amadu albert mayiga i bɛ sira min kan n'i m'a bila malo b'a kɔfɛ dɛ kawuji min tun bɛ sira min kan i bɛ ka kawuji min de ladege sogɛli kɛlɛ cogo t'a la a ko ka di maliyɛnw ye bi a ka bon hakili ma n'i ko i bɛ sogɛli kɛlɛ walahi amadu albert mayiga fɛn bɛ yɛlɛla ɲin tɛ fɛn min da kɔnɔ nin sira in bila a t'i arrange quoi n terikɛ de ye an bɛ ɲɔgɔn wele an bɛ ɲɔgɔn kalama an bɛ ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ nin sira in bila sinɔn maliw b'a kɔfɛ n'an bɔra yen nɔ fanta sise a bɛ bamakɔ nin waati in na ko dɔ y'a minɛ ka don kaso la a bɛ kasobonba la musow ka kasobonba boli an bɛna an da don o la fanta minɛna ko min kama ani tulogɛlɛya min bɛ fanta na an bɛna an da don o bɛɛ la ne ye kangari da fanta sise an ko a ka jigin ka bɔ reseau sanfɛ i y'i cɛ bila ka na kelen k'i denw bila ka na kelen i sigi cɛ ni denw kɔrɔ reseau soso tɛna tɔgɔ foyi de d'i ma a tɛna nafa foyi de lase ma mais denmisɛnnin harakara a bɛ hurunkunbɛ de ɲini bilahi a bɛ hurunkunbɛ de ne y'a fɔ a ye dɛ bon i tagatɔ min filɛ boli sisan ni ala ma fari kɛ a bɛ kɛ jugu sago ye an bɛna an da don o la gɛlɛya min b'i kan bi i y'a faamuya b'a la k'a fɔ an balimaw ye a bɛ video partager maximum ne balimaw bi an sigikun ye asimi goyita a taara kayi mara la kayikaw bɔra k'a kunbɛn a ka bon hakili ma jama bɔra jama min ɲɔgɔn ma deli ka bɔ kayi an bɛ kayi cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔ k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn a y'an ka président kunbɛn ka ɲa jama bɔra a ka bon hakili ma kayika bɛɛ bɔra ka asimi koyita kunbɛn vraiment a diyara ne ye a bonyana n ma walahi nin b'a yira k'a fɔ ko kayikaw bɛ asimi fɛ nin b'a yira k'a fɔ asimi bɛ sira ɲuman kan nin b'a yira k'a fɔ asimi bɛ ka baara kɛ mali kɔnɔ a ka bon hakili ma parce que n'i ma baara kɛ jamana kɔnɔdenw tɛ k'i fɛ i y'a faamuya b'a la n'i tɛ tiɲɛ sira kan jamana kɔnɔdenw tɛ tugu i kɔ asimi taara kayi cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔ a bɛɛ bɔra ka asimi kunbɛn a ka bon hakili ma ka kayi cɛ ani muso denmisɛnnin ani mabakɔrɔ k'aw bɛɛ lajɛlen fɔ président ye lahidu fɛn fɛn ta aw ye walahi a y'a sɛbɛn ka bila a b'a bɛɛ dafa aw ka sirako c'est que o wari yɛrɛ finansera ka ban kayi sira o bɛna dilan miliyari joli joli asimi a wari bɛɛ sara kayi lycée a y'o fana layidu ta o fana bɛna kɛ terrain o wulila déjà an bɛ min fɔ kayikaw ye hali bi an jɔlen ka to nin président ɲuman in bɛ se ka to an ka jamana kun na cogo min na nin président ɲuman in bɛ se ka sa fanga la cogo min na nin président ɲuman in bɛ se ka mali kɔndi fɔ lahara cogo min na an bɛɛ jɔlen ka to an ka asimi dɛmɛ ni asimi tilala an na mali tɛ jɔ tuguni ne de y'a fɔ aw ye ni asimi bɔra an tɛgɛ kɔnɔ mali bɛ kɛ juguw sago ye a pour que asimi ka to fanga la kayi bagunu kulukɔrɔ nara i y'a faamuya b'a la moti sikaso an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka nin den saramani nin den ɲuman in i y'a faamuya b'a la nin halaladen nin hɔrɔnden i y'a faamuya b'a la nin tiɲɛtigi i y'a faamuya b'a la k'a kokɔrɔma don walasa a bɛ se ka to an ka jamana ko na cogo min na kayikaw k'aw fo walahi a ye bɔli kɛ depuis ala ka kayi da nin jama ɲɔgɔn ma deli ka bɔ o b'a yira k'a fɔ président baarakɛla don faso de ɲuman don a b'a faso fɛ baara bɛ ka kɛ tiɲɛ kan n'i ma fɛn kɛ mɔgɔw ye mɔgɔw tɛ k'i fɛ n'i ma mɔgɔw sago kɛ bilahi maa si tɛ tugu i kɔ jama min bɔra a bɛ dalilu yira a bɛ preuve yira a bɛ tiɲɛ yira bilahi maliyɛnw bɛ tiɲɛ de kɔ bi o tɛ mɔgɔ kɔ dɛ maliyɛnw bɛ tiɲɛ de kɔ bi o tɛ mɔgɔ kɔ wala ka kayi cɛ ani muso fo ka denmisɛnnin ani mabakɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo an bɛna asimi koyita kumakan k'a la
y'a faamuya b'a la ne y'a fɔ yan n ko Sogɛli tɛ foyi kɛ Asimi ɲinan ma mais mɔgɔkɔrɔba kuma suruku b'o don n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ n y'a fɔ yan Sogɛli ye discours min kala o don ni nafigiw tun bɛ fɛ ka an bila ɲɔgɔn na ni samaranitigiw tun bɛ fɛ ka an bila ɲɔgɔn na ni kafiriw tun bɛ fɛ ka an bila ɲɔgɔn na n y'a fɔ dɛ n ko Sogɛli bɛ fɛn fɛn kɛ ani Asimi bɛ sigi ka kuma fɔlɔ Asimi ka discours ani Sogɛli ka discours a bɛɛ kɛra kelen ye on dirait que Lassana ni Fuseni Sogɛli ye discours fɛn fɛn kala o don i y'a faamuya b'a la diplomatie économie sociale i y'a faamuya b'a la dunkafa kɛnɛya Asimi taara segin nin bɛɛ kan Kayi fali sara boci banna ne y'a fɔ n ko nafigaw bɛ sɛgɛn dɛ samaranitigiw fɛn bɛ yɛlɛ aw la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ k'a fɔ aw de bɛna Sogɛli ni Asimi fara kɛcogo t'a la Asimi bɛ Sogɛli nafa dɔn malidenw yɛrɛ bɛ Sogɛli nafa dɔn a mɔgɔ minnu tun bɛ bo fara la Asimi Sogɛli y'i cu ni sɔrɔsiw ye Sogɛli y'u bila en plein vol a bɛ ka sɔrɔsiw dɔgɔya bi ne y'a fɔ dɛ n ko kuma fɛn fɛn bɔra balanden da i b'a sɔrɔ a y'a mɛn balanba de da kɔnɔ n ye nin fɔ yan dɛ kuma fɛn fɛn bɛ bɔ balanden da i b'a sɔrɔ a y'a mɛn balanba de da kɔnɔ mais n'anw ye kuma fɔ o t'a ta mais tagalen ɲɛfɛ anw ka tiɲɛ bɛna d'anw ma parce que anw tɛ kuma an kun fɛ an ma taa école la dɛ mais n'an y'an sigi ka mesure kɛ ka jateminɛw kɛ i y'a faamuya b'a la n'an y'a déposer yɔrɔ min na hali giri tɛ se ka ta ka bɔ yen Sogɛli kumana don min na mɔgɔ minnu bɔra ko Sogɛli bɛ fɛ ka sɔrɔsiw janfa n m'a fɔ n k'a tɛ sɔrɔsiw janfa n k'a bɛ kuma fɛn fɛn fɔ ani Asimi de b'a ta ɲɔgɔn bolo a bɛ baara fɛn fɛn kɛ ani Asimi de b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ Asimi taara discours min kalan Kayi kunu ani Sogɛli ye discours min kalan o don ni mɔgɔ y'a yɔrɔnin tigɛ k'o bɛ Sogɛli ni sɔrɔsiw bila ɲɔgɔn na Sogɛli ka kuma ni Asimi ka kuma bɛɛ taara kɛ kelen ye foyi ma don u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ kelen n bɛna Asimi kumakan kala aw bɛna faamuya k'a fɔ nin cɛ fila u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo fo saya u tɛ foyi kɛ ɲɔgɔn ɲinan ma u bɛ baara fɛn fɛn kɛ i y'a faamuya b'a la o bɛ bɛn a kan de fɔlɔ Sogɛli bɛ sɔrɔ ka taa fɔ an bɛ Asimi lamɛn wala jugusago minnu tun bɛ panpan na komi tinɛni ala tɛna aw sago kɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke nafa tɛ juguya la an ka jigitugu masa lamɛn ka Mali région bɛɛ fo Mali kɔnɔ tile bi kaɲakan Mali cɛ muso denmisɛnnin tenitigi maliyɛn bɛɛ maliyɛn o maliyɛn na n tɛ ɲinɛ an ka tunkarakɛw kɔ olu minnu an bɛ ka jɔrɔ n'u ye u bɛ wuli ka jɔ la jamana kɔ kan kunun ko an ye Malikura ko a bankera o Malikura ko o bɛ jamanadenw ka laɲini laɲiniw sɔrɔla sigida fɔlɔ n'a bɛ fɔ o ma Assise nationale de la refondation o laɲini o kalafili kɛra maliyɛn bɛɛ wulila k'i jɔ dɔw ko u sɔnn'a ma dɔw ko k'u ma sɔn a ma mais o bɛɛ de b'a la o hukumu kɔnɔna la kalafili kɛra an ka sariyasunba bulonba mɔgɔw olu ye jaabi bɔ kɛmɛ sira la mɔgɔ 96 ani kunkan fɛ olu ko k'u sɔnn'a ma olu ye 8 ta o b'a yira ko jamanadenw ka laɲini don o b'a yira ko jamanadenw u ka lafiya ko don an b'o foli bila jamanaden bɛɛ ye merci n bɛ fɛ ka mun fɔ a foro kan minnu ko sɔnn'a ma u sɔnn'a ma k'a da u ka faamuyali an'u ka hakilinata de ma minnu ko k'u ma sɔn ma u fana ma sɔn ma k'a da u ka faamuyali u n'u ka hakilinata de ma mais fɛn kelen bɛ yen an bɛɛ maliyɛn de an bɛɛ maliden de maliyɛn bɔ maliyɛn na merci n'a ma ɲɛ ko kiiri tigɛra k'a ko labanna k'a fɔ minnu ko k'u sɔnn'a ma k'a laban n'olu ta la an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ maliyɛn bɔ maliyɛn na bɛɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma inchallah nin gafe kura ye n'o jamana sarasunba ye maliyɛnw de y'a baara kɛ
malien cɛ fara muso kan ka fara an ka tunkarakɛw kan olu bɛɛ de y'a baara kɛ dunan kelen bolo ma don a baara la o baara n b'a dɔn n'o o bɛna bilasira jama mana bɛn fɛn min kan a ka ca Ala fɛ janfa t'o la namara t'o la baara bɛ kɛ n'o ye Malikura min bangelen filɛ nin ye ne ye Malikura ye maliyɛnw ka a kɛ a bɛna sabati maliyɛnw ka nafasɔrɔ sira a bɛna don ba la Jigitugu masa Mali jamana a ka ca fɛ bɛɛ bɛ jɔ jɔyɔrɔ la ɲɛdɔn a tɛna kɛ jamana in na bilen nin bɛ k'a bannen pewu pewu a ma ban dɛ a daminɛnen filɛ tan cogo la hali bi bɛɛ k'i cɛsiri ne ye foli kɛrɛnkɛrɛn bila an ka tunkarakɛw ye dan tɛ foli mun na an bɛ jɔrɔ n'olu ye sabula da ko u bɛ tunga fɛ baara a ma nɔgɔ bɛɛ b'a sɛgɛn dɔn u y'o bɛɛ bila k'a bɔ vote don ko jamakulu ka na o baara kɛ n b'u fo dan tɛ foli mun na. Merci beaucoup. An y'an ka baara bila ka mɔgɔw labɔ ka Asimi dɛmɛ a y'a don an ye fana quoi merci président. n bɛ maliyɛn bɛɛ fo dan tɛ foli mun na. Merci. sabula da kan an bɛ ka fɛn fɛn kɛ sisan fɛn kelen dɔrɔn de don fɛn damadɔni dɔrɔn de bɛ yen o de y'a to bɛ ka kɛ o y'a to a foli fanba yɛrɛ ye maliyɛnw ye o fɔlɔfɔlɔ min an bɛ ka fɛn fɛn kɛ n'aw yɛrɛ bɛ ka nisɔndiya a la a bɛɛ bɛ ka kɛ aw ka muɲu a n'a ka sabali kɔnɔna la n'o tɛ foyi tɛ se ka ɲɛnabɔ. Jigitugu masa a bɛɛ fɔ. komi n y'a fana to la baara ma ban dɛ hali ka tɔba bɛ kɔfɛ a tɛ taa hali bi an ka muɲu an ka sabali mun b'a to a ka laɲini a bɛ sabati. an b'a ɲini Ala fɛ Malikura bangelen filɛ nin ni sera Sumakura n'o o latigɛra Ala ka kɛ jamana ma hɛrɛ ye Ala ka kɛ jamana ma basigi ye Ala ka jamana ka nafasɔrɔ sira bɔ a la Ala ka jamana ma kunnawolo ye Ala ka maliyɛnw kan bɛn o tɛmɛnen kɔ an sera an kaye bi an nana bɔ ye ka foli bila Ala ka bonya kɛ a ka laɲini dɔ tun bɛ yen Ala y'a kɛ bi olu sabatira hali n b'aw fo a ka muɲu a n'a ka sabali la sinon tuma dɔ la kuma kun cayara mais dɔɔni dɔɔni de don. o baara fɔlɔ-fɔlɔ ye jumɛn ye Kayi sira Kayi Sandare o baara daminɛli ani Kayi lycée o biriki fɔlɔ dali ani chemin de fer baaraw daminɛli bɛɛ bɛ Kayi nafa dɔn a n'a jɔyɔrɔ dɔn Mali nafasɔrɔ sira la nin tɛ foyi ye Kayi kungo la nin ye dɔɔni dɔrɔn de ye an kan ka mun ɲɛnabɔ. a b'a bɛɛ ɲɛnabɔ. n'a y'a jate minɛ nin bɛɛ ye jamana yiriwali baara de n'a b'a fɔ o ma ko développement n'a y'a jate minɛ jamanadenw ka laɲini fɔlɔ-fɔlɔ o ye lakana ye fo lakana ka sabati parce que lakana yɛrɛ tɛ yen hali dumuni i tɛ se k'a kɛ fɛn bɛɛ gulonnen bɛ lakana de la o de y'a to an ye baara daminɛ lakana la fɔlɔ a baara ma ban mais dɔɔni kɛra a la mais i mana lakana kɛ cogo o cogo fɛn fila bɛ yen a n'olu tala ɲɔgɔn ye tuma bɛɛ o fɔlɔ-fɔlɔ min ye an b'a fɔ mun ma diplomasi ani jamana wɛrɛw bɛ jɛɲɔgɔnya minnu na an ka jɛɲɔgɔnya baara ani jamana wɛrɛw o diplomasi de b'a to i bɛ se ka i sagofɛnw sɔrɔ o mɔgɔw bolo o de b'a to ni mɔgɔw bɛ jɛ mɔgɔ minnu kɔnɔjalen don n'u bɛ sigi dɛmɛ i fɛ baara la an bɛ kɛlɛ min na n'u jatigɛ wale mɔgɔw ka kɛlɛ ye jamana kelen tɛ se ka kɛ jamana kelen ala y'a ɲɛ bɛ jamana ba minnu na bi u bɛ fara dɔ de kan dɔ de bɛ fara u kan k'u ka se ka kɛlɛ kɛ o de hukumu na an ka jɛɲɔgɔnya an bɛ jamana ɲini jamana minnu b'u kɔnɔ diya an ye jamana minnu jɛlen don jamana minnu b'an dɛmɛ an ka baara la. n'o ye Irisi jamana ye jamana minnu kɔnɔ jɛlen don Irisi Chine o de kɔnɔna la an bɛ ka armée labɛn minɛnw bɛ ka san
mais minɛn dɔrɔn tɛ kɛlɛ kɛ wallahi minɛn dɔrɔn tɛ kɛlɛ kɛ sogɛl ye nin de i fɔ bɛna minɛn san mɔgɔ dɔ bɛ minɛn la baara n'o ye ça kɛlɛkɛcɛ c'est ye vrai o kɛlɛkɛcɛ i b'o labɛn i bɛ musakala ta i b'a fɛrɛ bɔ mun b'a to a ka denbaya n'a taara ɲi di don min na a ka denbaya kana bila kɔlɔlɔ la o de hokumu kɔnɔ minɛn salen an bɛ ka baara dɔ kɛ mun b'a to sɔrɔsiw u bɛ don so minnu kɔnɔ u ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ni sɔrɔsikɛ bɛ taa mission na maɲumatɔ ko don o de hokumu kɔnɔ an bɛ ka so dɔw jɔ ba 4 ɲɔgɔn na a tɛ armée bɛɛ bɔ mais u bɛɛ ye jigiya dɔɔnin ye mun b'a to sɔrɔsikɛ n'u bɛ taa kungo kɔnɔ u ka se ka sɔrɔsiw bɛ se ka kɛlɛ ma o hokumu kɔnɔna la an bɛ ka dɔgɔtɔrɔso dɔ jɔ dɔgɔtɔrɔso min b'a to n'an ka sɔrɔsiw banana u tɛ taa furakɛ kɛnɛ ma bilen u bɛ furakɛ Mali la yan o dɔgɔtɔrɔso o fana maliyɛn bɛɛ jɛ de o maliyɛn bɛɛ jɛ de maliyɛn ma maliyɛn na merci beaucoup jigitigiw masa ala k'i sara o bɛɛ ye jamana yiriwaliw ko fɔ merci o dɔgɔtɔrɔso maliyɛn bɛɛ de jɛ don a b'a dilan sɔrɔsiw tɔgɔ la mais bɛɛ de bɛ fura k'a kɔnɔ sabula da kan ka taa mɔgɔ furakɛ kɔfɛ a na musaka ka bon kojugu n'an ye an jija ka dɔ dilan an yɛrɛ fɛ yan o b'a to an ka mɔgɔw bɛ kisi fɛn caman ma ça c'est vrai ala k'i sara ala ka barika b'i la ala k'i to jamana in kun na i mana lakana kɛ cogo o cogo a taala ye jɛɲɔgɔnya n'a fɔ ma diplomasi voilà o ye fɔlɔ ye voilà mais a taala sogɛl ye nin de fɔ développement ye n'o fɔ ma jamana ka yiriwali n'a y'a jateminɛ depuis salon n ka discours la 22 la n y'a fɔ an ɲɛna k'an ka jamana yiriwali an bɛ n'o baara daminɛ mun b'a to an bɛ se ka sɔrɔsiw ka baara olu ka baara min kɛ k'o baara dafa parce que n'o ma kɛ a tɛ se ka ɲɛnabɔ sabula da kan sɔrɔsikɛ a bɛ sara de sɔrɔsikɛ minɛn de bɛ san ka d'a ma ni dɔnni ma baara kɛ ni impôt ma baara kɛ sɔrɔsikɛ dɔnni i tɛna sara dɛ n'i ma sara o fana n'a kɔlɔlɔ don donc a tɛ taa jamana ka yiriwa mun b'a to sɔrɔsiw bɛ se ka mun sara n'u musaka ka sɔrɔ mun b'a to minɛn bɛ san sɔrɔsiw ye o fana musaka ka sɔrɔ o de y'a to a tɛ taa fo jamana ka yiriwali o ka tugu sɔrɔsiw ka baara la o de hokumu kɔnɔna la an ko an bɛna jamana yiriwali baara kɛ mais an b'a daminɛ nɔgɔmani na fɔlɔ nɔgɔmani n'an bɔra nɔgɔmani na an bɛ taa gɛlɛma la nɔgɔmani ye jumɛn fɔlɔ nɔgɔmani o tun ye ka Comatex k'o wuli nɔgɔmani ko jumɛn ka INPP k'o wuli nɔgɔmani ye jumɛn ka chemin de fer ka terrain na wuli olu ye nɔgɔmaniw ye sabula daga olu bɛ yen déjà ka ban an b'olu labɛn mun b'a to an bɛ se ka baara daminɛ n'o ye maintenant gɛlɛman min ye jumɛn sisan o gɛlɛma o fana baaraw bɛ sen na sabula daga ni mɔgɔw ma biriki bɔtɔ ye u t'a dɔn ko baara bɛ ka kɛ a bɛ faamuya sabula daga a baara bɛ sen na an b'a bɛɛ de jouer quoi pour que maliyɛnw ka faamuya an ɲɛsin fɛn kura caman ma n'i y'a lajɛ jamana ka nafasɔrɔ siraw la an y'a se maliyɛnw ko k'a fɔ ko mali sanu a ka kɛ maliyɛnw ta ye o de hokumu kɔnɔna na o de hokumu kɔnɔna la maliyɛn ko ka sanu ko k'a sɛgɛsɛgɛ ni suya min b'a la a ka dɔn sabula daga maliyɛnw tɛ ka nafa sɔrɔ u ka sanu na o kɔfɛ an jɛkulu dɔ bila gouvernement jɛkulu dɔ sigi sen kan mun bɛ sanuko sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn mun b'a la mun b'a to maliyɛnw tɛ ka nafa sɔrɔ a la o jɛkulu sigira olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a dɔnna voilà mais an bɛna wala de ka kungo n'a ɲɛɲɛ bɔ ɲɔgɔn na écoutez tranquillement k'aw la faamuya k'aw la sɔrɔ an bɛna de dɔ bɔ cogo di o kɛlen a tɛ taa fo k'a ko bɛɛ bayɛlɛma ni san pɛrɛnna bɛɛ b'i kunkolo de minɛ an amina ko ye maliyɛnw de o t'an ɲɛ sira la o de hokumu kɔnɔna na an jɛkulu bila sen kan u ka segin baara in kan parce que sariya de bɛ mun bɛ sanuko ɲɛnabɔ o sariya de bɛ yen maliyɛnw de y'a baara kɛ dɛ mɔgɔ ma baara kɛ maliyɛnw de y'a baara kɛ o sariya o tɛ maliyɛnw ka nafasɔrɔ sira a t'a bato n'a ye kɛɲɛba mɔgɔ bɛ mankan ci siraw tiɲɛnen don parce que minnu bɛ mini baara kɛ kɛɲɛba sira la ni kɛɲɛba ka nafa t'a la sira bɛ tiɲɛ o diyagoya ye o mɔgɔ bɛ bana diyagoya donc gafe kura min dilanna gouvernement fɛ gafe kura dilan gouvernement fɛ mun ye o bɛɛ bayɛlɛma sisan gafe kura min dilanna n'a baara banna n'a taara bila CNT la a tɔ tora olu b'u bolo nɔ bila la n dalen b'a la u b'u bolo nɔ bila la n'o bɔra maliyɛn ka sanu a bɛ k'a ta ye ala mɛ dɛ
bila dɔ kan ni nana i bɛ fɛ ka kɛ cogo min na an bɛ fɛ ka kɛ cogo min na i b'a a kɛ ten n'i ma sɔn ma i ka sira an man ka sira la. a banna. o kɔnɔna la an ye société de créé n'a fɔra ko SOREN o société olu de ka baara bɛna kɛ ka Mali sanuko Mali tɔgɔla k'o baara kɛ o fana hukumu kɔnɔna la an bɛna usine dɔ jɔ usine n'a fɔ usine d'affinage o de bɛ kɛ ka sanu bayɛlɛma parce que sanu tɛ bayɛlɛma Mali la sanu bɛ bɔ Mali la ka taa bayɛlɛma Ghana ani jamana wɛrɛw la. o tɛmɛnen kɔ CMDT la an bɛna usine fila jɔ CMDT la o bɛɛ jamana ka yiriwali hukumu kɔnɔna la o usine fila n'u b'a fɔ ma ko Somafil olu bɛna kɛ usine k'an ka coton bayɛlɛma k'a kɛ gari ye mun b'a to an bɛ se ka fɛn caman dilan n'a ye o kelen kan ka kɛ Kucala kelen kan ka kɛ Bamako. kɛnɛya ko la an bɛ dɔɔnin de kɛ komi jamana problème ka ca jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ farafinna bɛ gɛlɛya diɲɛ dunuya yɛrɛ bɛ gɛlɛya kɔnɔ an ka wari fana bolo mais o n'a ta o ta an tɛ se ka k'an m'an jɔ ko gɛlɛya bɛ an tɛ jamana ka nafasɔrɔsiraw la bato an b'an seko kɛ kɛnɛya hukumu na an bɛ ka minɛnw ɲini k'an ka dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen komi n b'a fana tuma bɛɛ an bɛ taa nɔgɔmani la ka sɔrɔ ka taa gɛlɛma la nɔgɔmani an bɛ ka minɛn ɲini k'o bila dɔgɔtɔrɔsow la a exemple dɔ misaliya dɔ ye k'a yɛrɛ ye centre de dialyse an ye minɛn ɲini ka bila kɔnɔ o jamana wɛrɛ b'a kɛ kɔnɔkura lamini na dɔ b'a ka sara la ka nin bɛɛ mais an yɛrɛ ŋaniya ye min ye k'a ye ka dɔgɔtɔrɔso belebeleba dɔ jɔ Mali kɔnɔ o baara bɛ sen na a ma ban a ko de ka suma parce que a donyɔrɔ n'a bɔyɔrɔ ka ca ka dɔgɔtɔrɔsoba dɔ jɔ Mali la Maliyɛn si tɛ bɔ ka taa furakɛ kɛnɛ ma bilen bɛɛ bɛ furakɛ jamana kɔnɔ. sɛnɛ hukumu kɔnɔna la hukumu kɔnɔna la sɔrɔsiw bɛ wuli ka jɔ la mun b'a to sɛnɛkɛlaw bɛ se k'u ka sɛnɛ kɛ cogo min na lafiya kɔnɔ a ma nɔgɔ dɛ an jugu bɛ kɛlɛ jugu tɛ k'i bɛ jugu min ye don bɛɛ a bɛ bali mɔgɔw la ka tiɲɛni kɛ o n'a taabolo bɛɛ sɔrɔsiw b'u se kɛ mun b'a to sɛnɛ bɛ se ka kɛ cogo min na ni sɛnɛ ma kɛ dunkafa a tɛ se ka sabati. a tɛ sabati n b'a lajɔya ni sɛnɛ ma kɛ dunkafa tɛ se ka sabati Sogɛli ye nin de fɔ Sogɛli ka kuma ni Asimi ka kuma danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ fa kelen ba kelen i y'a faamuya bala Sogɛli ye kuma min fɔ Asimi nana segin o de kan Kayi mais o tɛ se ka Asimi ta kɔ karo parce que n'i ko i bɛ Asimi kɛlɛ bi i bɛ malo an bɛ min fɔ jugu ye k'u ka Sogɛli ye ka Sogɛli to yen n'u ma Sogɛli to yen Kumasulu b'a kɔfɛ malo b'a kɔfɛ Sogɛli ye nin de fɔ dɛ ko lakana sabatira baara caman kɛra o la Maliyɛnw mago bɛ mun de la bi dumuni an ka dumuni ko sigi sen kan u y'an ta kun min kama n'an m'o baara kɛ o bɛ se k'an gɛn ka bɔ yen Sogɛli ye nin dɔrɔn de fɔ Sogɛli y'i cun ni sɔrɔsiw ye Sogɛli ye sɔrɔsiw janfa a donna ta depuis a don n y'a fɔ nin kɛnɛ kelen kan n ko Sogɛli tɛ kuma foyi fɔ a kun fɛ a tɛ foyi kɛ Asimi ɲinɛ ma a bɛ discours fɛn fɛn kalan i b'a sɔrɔ ni Asimi jɛmakan don Asimi seginna Sogɛli ka kumakan de kan a bɛɛ fa kelen ba kelen différence foyi t'o ni ɲɔgɔn cɛ économie sɔrɔ yiriwali dunkafa ka sabati i y'a faamuya b'a la économie ka kɛ Sogɛli kumana fɛn fɛn kan Asimi nana segin o de kan kuma ma ban fali sara boci banna Sogɛli y'a ka mɔgɔw de ta i y'a faamuya b'a la minisiri kuraw olu bilala kuraw taara kura minnu taara n ka cɛ n'i b'olu ka baara f'u ye i b'a tɛrɛ juguya fɔ de o de différence dɔrɔn bɛ Sogɛli ni Asimi ka discours cɛ Sogɛli ye mɔgɔ kuraw de ta baara la mɔgɔ kura minnu taara maliyɛndenw ka laɲini ye min ye Sogɛli o de don mɔgɔ kura ninnu tulo la n'an ma maliyɛnw ka baara kɛ olu de y'an bila yen u bɛ se k'an bɔ yen n'an ma maliyɛnw ka baara kɛ u bɛ se ka kabakurun ta an nɔfɛ c'est que n'i bɛ mɔgɔ ta baara la i y'a faamuya bala i ka laɲini ye min ye i b'a tɛrɛ juguya f'a ye de walasa a bɛ se k'i ka baara kɛ k'a ɲɛ cogo min na Asimi ni Sogɛli ka kuma différence nin yɔrɔnin dɔrɔn de Sogɛli ko maliyɛnw de y'an ta n'an m'u sago kɛ u bɛ se k'an bɔ yen parce que olu de ta ye jamana ye fanga b'olu de la u bɛ fɛn min fɛ an ka ɲini ka d'u ma o Sogɛli ka kuma bɔ a minɛn kɔnɔ ka tura kunjugu kan a ye sɔrɔsiw janfa a tun man ka nin fɔ Sogɛli bɛ ka nin fɔ kun jumɛn de la M5 mɔgɔw gɛnna o de dimi b'a la foyi dimi tɛ Sogɛli la a ye temps de fɔ tori tɛgɛ tiɲɛ maliyɛndenw mago bɛ min na ni Sogɛli yɛrɛ bɛ ka min bɛ terrain kan Sogɛli bɛ ka taa Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ tɔɔrɔ min bɛ mɔgɔw kan sɛgɛn min bɛ mɔgɔw la u y'o de fɔ minisiri y'o ci de lase a ka baarakɛdenw ma mɔgɔ minnu taara baara la i y'a faamuya bala u bɛ se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min na Sogɛli de f'u ye maliyɛnw mago bɛ dumuni na e min taara dumuni ko la
i jija dumuni ta sira fɛ ni m'i jija i bɛ se ka bɔ i place la dɛ parce que i ta tɛ jamana kɔnɔdenw de ka place don kuma fa na ba filɛ o ye Sogɛli dɔgɔya k'a kɛ tan k'a kɛ tan a ye sɔrɔdasiw janfa ala ka teli n'a ka ciden ye Sogɛli ye kuma fɛn fɛn fɔ Asimi taara sigi o de kan différence foyi t'o ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ bɛ komi Lasana ni Fuseni kuma bɛɛ fɔ cogo ye kelen ye laɲini bɛɛ ye kelen ye wa o bɛɛ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo foyi tɛ yen juguw ma malo bi mɔgɔ minnu tun bɛ nafigidenya la ani samaranitigiya la olu bɛ se k'u kun kɔrɔta bi wɔrɔnya kɛnɛ kan wa o tɛ se k'u kun kɔrɔta dɛ ne y'a fɔ ko nafa tɛ juguya la nafa tɛ juguya la dɛ juguya kɔ ye malo de mɔgɔ minnu tun b'a la bi ko Sogɛli cu ni sɔrɔdasiw ye olu bɛ se ka kuma danbe kɛnɛ kan wa Sogɛli ye kuma min fɔ Asimi seginna o ɲɔgɔn de kan Asimi tɛ sɔrɔdasi ye wa Asimi de ye Mali président ye mɛ n ka cɛ n'an bɛ taa an bɛ se n'an bɛ taa an bɛ se hali bi ala ka tiɲɛ dɛmɛ nin cɛkɔrɔba in y'a kɛ faso ye de ni k'i bɛ bila la malo b'a kɔfɛ dɛ a y'a kɛ faso ye de n'i y'a ye a tɔgɔ bɛ ka bɔ anw da kɔnɔ wala an bɛ bɛn de fɛ an minnu bɛ kote kelen na bi an ka ɲɔgɔn minɛ ni fini nɔgɔra a ka fɔ so kɔnɔ ni fini nɔgɔra a ka fɔ so kɔnɔ mɛ ka bɔ da baarabaya la ka cɛkɔrɔba dɔgɔya an jɔlen bɛ an bɛ san kan bɛ jigin i kan a tɛ bɔ Asimi fana kama mɔgɔ minnu bɛ ka Sogɛli dɔgɔya ni tile fila la ko Sogɛli taara discours fɛnw ni fɛnw kɛ Asimi fana seginna ɲɔgɔn kan dɛ pour que aw tɛ bɔ Asimi fana kama o tɛ se ka bɔ nin yɔrɔ de i b'a ye ko cohérence tɛ yen o tɛ Sogɛli kunkolo de fɛ o tɛ nin fanga yɛrɛ de fɛ kuma fa n'a ba filɛ parce que ni Sogɛli bɔra Asimi kɛrɛfɛ Asimi jugu bɛ caya u bɛ k'o solution de ɲini sisan ni Sogɛli bɔra Asimi kɛrɛfɛ Asimi jugu bɛ caya u b'o stratégie de b'u bolo mais ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya maliyɛn bɛɛ ka nin c'est pour ça que ni Asimi ka discours k'a daminɛ kun fɔ a laban k'a k'a la bɛɛ k'a faamuya différence n'a bɛ Sogɛli ni Asimi ta ni ɲɔgɔn cɛ jamana kɔnɔdenw bɛ n'o juger maliyɛn kunkolo b'u kan da la dɛ n'i y'a ye o bɛ Sogɛli fɛ bi fɛn dɔ de bɛ ka kɛ n'i y'a ye o bɛ Asimi fɛ bi fɛn dɔ de bɛ ka kɛ wa mɔgɔ si tɛ se ka ninnu fara ka bɔ ɲɔgɔn na mɔgɔ si tɛ se ka ninnu fara ka bɔ ɲɔgɔn na parce que depuis u farala ɲɔgɔn kan garijɛgɛ fɔni na depuis u farala ɲɔgɔn kan hɛrɛ bɛ ka sɔrɔ depuis u farala ɲɔgɔn kan maliyɛndenw donna da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ mɔgɔw garijɛgɛ bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ de n'aw ko a bɛ ninnu fara an ka cɛ hɛrɛ t'a kɔfɛ dɛ wa ninnu yɛrɛ tɛ fara maliyɛnw ɲɛna parce que maliyɛn tɛ ɲuman dɔnbali ye maliyɛn tɛ fisun wale ye ninnu bɛ ka baara min kɛ ɲɔgɔn fɛ maliyɛnw ɲɛ b'a la ɲɛdimi de kɔnɔdimi tɛ ka fɔ nafigiw ye k'u k'u doni jigi kuma banna pewu Sogɛli ka discours ni Asimi ka discours a bɛɛ kelen ye fo ni kɛra kafiri ye dɛ Sogɛli ye kuma min fɔ Asimi taara segin o de kan depuis a don n ko cɛkɔrɔba tɛ foyi kɛ président ɲina ma parce que a yɛrɛ y'a fɔ yan n'a bɛ fɛn fɛn kɛ a bɛ président de wele fɔlɔ n'a bɛ taa discours fɛn fɛn kalan n'a bɛ taa voyage fɛn fɛn na n'a bɛ taa maliyɛnw ka ci fɛn fɛn fɔ ani président de b'a ta ɲɔgɔn da la fɔlɔ ani président de bɛ i y'a faamuya b'a la bɛn kow kan fɔlɔ Sogɛli bɛ sɔrɔ ka taa a discours kalan a Sogɛli man ɲi a ye sɔrɔdasiw janfa Sogɛli bɛ ta a bɛ ta a bɛ ta président yɛrɛ seginna Sogɛli ka kuma kan kuma b'a ban économie sociale i y'a faamuya b'a la développement dunkafa ka sabati Sogɛli ye nin dɔrɔn de fɔ anw taara anw ye baarakɛlaw de maliyɛnw ko kɔngɔ b'u la an ka dumuni ɲini ka d'u ma n'an ma dumuni ɲini ka d'u ma u bɛ se k'an gɛn ka bɔ an place la kuma fa n'a ba filɛ o de yɔrɔnin tigɛra ka tura kunjugu kan pititi patata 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 ni waraba yɛrɛ taara segin a kan a ma ban ni kotigi yɛrɛ taara segin Sogɛli ka kuma kan baara ma ban juguw bɛ kasi tuguni juguw bɛ bo fara tuguni mɔgɔ minnu tun bɛ juguya la Sogɛli ye Asimi janfa wa filɛ nin ye dɛ Asimi ko Sogɛli m'ale janfa ale yɛrɛ de ye Sogɛli bila k'a ka taa nin kuma fɔ wa k'ale yɛrɛ seginnen filɛ Sogɛli ka kuma kan baara ma ban fali sara boci bana juguw bɛ sa tuguni an bɛ hali sini an bɛ nin k'a la tuguni pour que a ka don u kunkoloden kɔnɔ u k'a mɛn tuguni quoi mɔgɔ minnu tun bɛ juguya la Sogɛli y'u janfa ani Asimi tɛ ɲɔgɔn kan fɔ Sogɛli ye kuma min fɔ Asimi taara segin o de kan ni Sogɛli ka kuma bɛɛ kelen ye e bɛna mun de fɔ hɔrɔnya kɛnɛ kan sa juguya kɔfilɛ malo nin ta tiɲɛ malo nin ta tiɲɛ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ an bɛ na Amadu Albert Mayiga Amadu Albert Mayiga kelen Amadu Albert Mayiga fila Amadu Albert Mayiga saba n jaw terikɛ min bɛ CNTR la n terikɛ don n dagawuli terikɛ don an bɛ kuma telefɔni b'a ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ ɲɛnamaba a kɔnɔ jɛlen don
n'i y'a bila ci fɛn fɛn na a b'a ɲɛnabɔ Amadu Albert Mayiga kelen fila saba Sogɛli ye k'a to yen n'i ma Sogɛli ye k'a to yen Maliw b'a kɔfɛ dɛ cɛkɔrɔba y'a yɛrɛ di faso ma de Sogɛli y'a ka vie bila danger de la hali a muso n'a denw tɛ se ka na Faransi tuguni mun kosɔn Mali nɔfɛ ne ko k'e b'o dɔgɔya sisan walima ko k'o utiliser k'o fili caman bɛ fara aw juguw kan dɛ a juguw bɛ caya ka taa fɛ i bɛ sira min k'a bila i bɛ politiciens de ka baara la Amadu Albert Mayiga adema mɔgɔw i b'olu de ka baara la Amadu an ye mɔgɔ minnu gɛn ni e ko k'i bɛna olu dɛmɛ bi Maliw b'a kɔfɛ dɛ Amadu Albert Mayiga n terikɛ kɛlɛ cogo tɛ Sogɛli la bi a ma ka di ko bɔnbɔnni kalama a ma ka di bi i b'a lakali k'a fɔ ko sanu a ma ka di bi i b'a lakali k'a fɔ franc CFA a ma ka di bi i b'a lakali ko dolari a ma ka di bi i b'a lakali k'a fɔ ko euro Sogɛli to i kɛlɛkɛ ɲɔgɔn tɛ depuis i ma wolo Sogɛli bɛ politiki la a dɔnniya b'a la hakili b'a la wa a b'a tiɲɛ fana sira kan Sogɛli to yen i bɛ ka mɔgɔ minnu dɛmɛ bi o tɛ se ka dɛmɛ dɛ Amadu i bɛ mɔgɔ minnu ka baara la bi hali k'olu ka baara bila i k'i tilen fali kɔ ka sinɔn Maliw b'a kɔfɛ dɛ i bilama i ni Kawujimi bɛ komi Lasana ni Fuseni Kawujimi fana tun bɛ nin sira de kan a labanna cogo di Maliw b'o baaraba ni ta tiɲɛ kɛlɛ cogo tɛ Sogɛli la i ko ka di n ye o de la n bɛ video kɛ i kan bi k'i bilasira maliyɛn den bɛɛ kunkolo b'a kan da la e bɛ ka bɔ ka fɛn fɛn fɔ Sogɛli ma ta tiɲɛ don e ma malo don e ma kumasiw don e ma wa maliyɛnw bɛ tila ka tigɛ e la Amadu Albert Mayiga nin sɛbɛn i ka bila ye n'i ma Sogɛli to yen fɛn bɛ yɛlɛ i la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ Amadu Albert Mayiga e bɛ politiciens de ka baara la politicien jumɛn adema mɔgɔw hali n'a fɔra ko adema mɔgɔ bɛ négociation na a dɔw yɛrɛ b'a la ko n jaw de ka kɛ président ye an ye nin bɛɛ fɔ yan dɛ mais komi an bɛɛ bɛ hakilina kelen na an tɛ fɛ ka don fɛn dɔw kɔnɔ i y'a faamuya b'a la sinon adema mɔgɔw y'a fɔ yan k'olu bɛ fɛ n jaw de ka kɛ président ye Amadu Albert Mayiga b'olu de ka baara la an y'a fɔ yan ko adema mɔgɔ bɛ négociation na o ni sɔrɔdasiw dɔw ka di an ye nin bɛɛ fɔ yan ka tɛmɛ mais mɔgɔkɔrɔba kuma suruku b'o don o misali surumani ye jumɛn ye aw bɛɛ lajɛlen b'a kalama constitution kura in dilan waati adema mɔgɔw Albert Mayiga de kɛra u ka porte parole ye n'u taara 26 mars ta ne y'a mɛn mɔgɔ min t'a kɔnɔ maliyɛnw a ye bɔ an bɛna taa 26 mars la pour que oui ka passer an bɛna taa pour que bɛɛ ka oui ta e de kɛra u ka porte parole ye o don adema mɔgɔ minnu taara 26 mars ta hali ni mɔgɔ 100 ma taa yɔrɔ la o don e de tun y'u ka kuma lasela ye o b'a yira k'a fɔ i ni adema mɔgɔ tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo i ni politiciens tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo i bɛ politiciens de ka baara la olu de bɛ k'i bila k'i ka Sogɛli kɛlɛ mais kɛlɛ cogo tɛ Sogɛli la dɛ Amadu ni m'a to yen malo b'a kɔfɛ ni n kali Ala la Ala min ka bon n ka kalili ma a y'a kɛ faso ye de ka nin di faso ma ka jɔ a jɔyɔrɔ la ka faso kumabɔ ne ko bi k'u bɛna bila la k'o dɔgɔya k'o di kafiriw ma mɔgɔ minnu y'an faso ci k'an faso danbe bɔ a la k'an ka nafolo bɛɛ suɲa ko e bɛna Sogɛli minɛ k'a di olu ma Ala tɛna sɔn kira tɛna sɔn malidenw tɛna sɔn ni ma nin sira in bila bilahi namasafara bɛ taa nin ye bilahi ni n kali Ala la ni ma Sogɛli to yen i ni hali anw yɛrɛ ka teriya a bɛ ban pewu parce que an tɛ fisiri wale fɛ an tɛ fisiri fasara fɛ wa mɔgɔ mɔgɔ bɛ Sogɛli kɛlɛ bi hali Asimi man di ye parce que ni Sogɛli bɔra Asimi kɛrɛfɛ bi faiblesse don Asimi ma Asimi jugu bɛ na caya déjà mɔgɔ caman bɛ Asimi contrôle la dɛ karamɔgɔba ninnu si tɛ Asimi fɛ k'o f'u ye bi politicien ninnu si tɛ Asimi fɛ CDR mɔgɔ ninnu si tɛ Asimi fɛ ni e bilala Sogɛli la k'o ka gɛn ka bɔ Asimi kɛrɛfɛ dɔ de bɛna fara Asimi jugu kan walima dɔ de bɛna fara Asimi nin kan a ye sabali an ka ɲɔgɔn tɔpɔtɔ même pas 6 mois Sogɛli bɛna fanga in bila même pas kalo 6 ni ni transition banna Sogɛli bɛ fanga bila ka to aw bolo a bɛ taa reposer a ye wari minnu sɔrɔ k'o diya k'o dun lafiya ni hɛrɛ ni baden kɔnɔ a bɛna fanga in to aw bolo aw bɛ place min nɔfɛ Sogɛli bɛna nin bɛɛ to aw bolo mais an ka ɲɔgɔn bonya yan'a waati ka se an ka miiri saya la an ka Ala don an ka kira don cɛkɔrɔba in tɛ se ka bila nin cogo la dɛ ni cɛkɔrɔba in bilala nin cogo la n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ 100 de tun bɛ Asimi fɛ walahi mɔgɔ 40 bɛ bɔ a la n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ 100 tun bɛ Asimi fɛ mɔgɔ 40 bɛ bɔ a la olu bɛ bila Asimi contre la Amadu Albert Mayiga i bɛ sira min kan ne ma da la ni e bɛ Asimi fɛ i bɛ sira min kan parce que i y'a fɔ i ka kuma kɔnɔ dɛ ko n jaw de ye kɛlɛ in bɛɛ kɛ n jaw de ye coup d'état kɛ
njaw de nin kɛ mais a bɛ nin bɛɛ kɛ a bɛ tila ka t'i sigi kɔfɛ i ye nin bɛɛ fɔ i ka o don discours la Jeliba TV la Amadu ala jɔn ka siri laban ɲɛ dɛ Amadu Albert Maïga wallahi e bɛ fɛn min dɔn maliyɛnw b'o fa de dɔn ni sigira ka kuma in bɛ bɔ i da kɔnɔ dɛ maliyɛnw b'a ta fɔ an ye direct laɲini min b'i la maliyɛnw b'a dɔn direct politicien ninnu to yen aw ni mɔgɔ minnu ye kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ aw ka ɲɔgɔn minɛ an ka taa politicien ninnu dɛmɛ cogo t'u la ala t'u fɛ kira t'u fɛ malidenw t'u fɛ bɛɛ tigɛr'u la o ɲugun bɛ bɛɛ la ne ko k'u b'u dɛmɛ bi ka sogɛli minɛ ka di olu ma malo b'a kɔfɛ tatiɲɛ b'a kɔfɛ halaki b'a kɔfɛ k'aw ji min ɲininka k'aw ji min fɔlɔ de y'a daminɛ Gassama bɔra nin tile fila ka bila sogɛli la Gassama bɛ cogo di a ɲugun bɛ bɛɛ la Gassama bɔra nin tile fila ka bila sogɛli la Gassama ɲugun bɛ bɛɛ la ka bila la fan bɛɛ fɛ e bɛ na dɔrɔn i bɛ ka dɔ fɔ sogɛli ma u b'a yira ko e tɛ Asimi fɛ i tɛ bɛn fɛ farafarali o de ko b'i kɔnɔ a mɔgɔ fɛn fɛn bɛ farafarali fɛ bi tɔgɔ jumɛn b'e la maliyɛndenw bolo juguw sago cɛkɔrɔba to yen cɛkɔrɔba bɛna nin fanga in to a bolo hara tɛ mɛn bilahi ni nin transition in banna ne de y'a fɔ cɛkɔrɔba bɛ taa retraite la a tɛna da don nin si la tuguni mais k'a fɔ bɛ cɛkɔrɔba mangoya walima ka nkalon da la walima k'a lagosi bana y'a minɛ dɛ a t'a yɛrɛ kalama tuguni dɛ kunkolo tiɲɛna dɛ pititi patata e kan k'o fɔ bi kɛ e kan k'o fɔ bi parce que i sago sɔrɔ la cɛkɔrɔba banana hara ma mɛn mɔgɔw peresera cɛkɔrɔba seginni ma a bɛ yen ɲadimi don kɔnɔdimi tɛ sogɛli banana bilahi même pas 4 mois mali tun bɛ ɲini ka ɲagami bi fo ɲamɔgɔ peresera sogɛli ka seginni ma o ma kɛ yan a y'a kɛ faso ye dɛ a ye baara ɲuman caman de kɛ cɛkɔrɔba to yen i filan tɛ i kɛlɛkɛɲɔgɔn tɛ bilahi an bɛɛ bɛ cɛkɔrɔba in fɛ e filɛ nin ye ne terikɛ de ye an bɛ ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ kuma caman fɔ ɲɔgɔn ye wa n'i y'i bila baara fɛn fɛn na i tɛ ban i ye mɔgɔ ɲɛnama de ye i kɔnɔ jɛlen don mais cɛkɔrɔba in to yen n'i ma cɛkɔrɔba in to yen n'anw bɛɛ ka hadamadenya bɛ ban pewu parce que cɛkɔrɔba in ye faso kumabɔ de ye yanni sogɛli ka tugu nin sɔrɔdasi ninnu kɔ maliyɛn den si tun t'u kɔ u nana o ye kumakan fɔlɔ min fɔ k'u nana kɛlɛ tɔ parasɛfɛ o tɛ fanga fɛ u bɛ segin ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la u ma bɔ a sira fɛ i y'a faamuya b'a la u nana u ni mɔgɔ caman fɔra ɲɔgɔn kɔ o waati mɔgɔ si tun t'u kɔ u seginna sogɛli ma don min na ka sogɛli ta maliyɛn den bɛɛ donna da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'i y'a kɔrɔbɔ k'i bɛ sogɛli bila an bɛ segin sɔrɔdasi ninnu na waati u tun bɛ cogo min na an bɛ segin o waati kelen na an bɛ sogo waati kelen kana miiri k'a fɔ ko fɛn ni fɛnw sanna dɛ baara fɛn fɛn kɛra bi grâce à sogɛli a dɔnniya b'ale de la kunkolo b'a la faransi ka mali bila grâce à sogɛli irisi ka tɛgɛ di mali ma grâce à sogɛli nka cɛ mɔgɔ kana kɛ fisuruwale ye cɛkɔrɔba in to yen filan tɛ n'i ma to yen e ta bɛ juguya ka tɛmɛ ka jumi kan n'i ma Asimi to yen n bɛ n kali ala la ne ye marakaden halala de bilahi marakaden halala 100% ɲagami foyi tɛ n na n bɛ kuma fɛn fɛn fɔ bi la a bɛ laban ne ta ma n bɛ kuma fɛn fɛn fɔ taa n ka fɛn bɛɛ lajɛ n bɛ kuma fɛn fɛn fɔ bilahi n'a wulila i k'a fɔ ma ko tu n bɛ kuma fɛn fɛn fɔ a bɛ laban la kaw jimi y'a daminɛ waati min na n y'a fɔ a ye n ko a ka nin sira bila hɛrɛ t'a kɔfɛ kaw jimi labanna cogo di e de bɛ ka politisiyɛnw ka baara kɛ bi ko e bɛ sogɛli lagosi ka di olu ma k'i to kayi fana ye sɛbɛnni bila i ka pasi sanfɛ sogɛli kɔrɔla de a ka taa retraite la sogɛli kunkolo tiɲɛna parce que AVC y'a minɛ e ni ala na kira cɛ Amadu Albert Mayiga e kan ka nin ala hɔrɔnya kɛnɛ kan ni danbe kɛnɛ kan e kan ka t'i sigi ka nin fɔ sogɛli ma wa maliyɛn caman bɛ k'i bila dɛ n'i tɛ min kalama fɔlen fili ye maliyɛn caman bɛ ka tigɛ i la dɛ k'a da i ka comportement cogo kan nin bɛ fisuruwaleya yira nin bɛ juguya yira i y'a faamuya b'a la nin bɛ ko wɛrɛ yira e bɛ politisiyɛnw de ka baara la n bɛ n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma politisiyɛn minnu taara 26 mars ta i y'a faamuya b'a la k'olu bɛ Asimi dɛmɛ ko bɛɛ ka bɔ ni mɔgɔ ma bɔ a don e de tun ye politisiyɛn ninnu ka porte parole ye o b'a yira ko i n'u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ o b'a yira k'a fɔ e n'u bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ olu tɛ sogɛli fɛ o bɛ k'e de bila k'e ka sogɛli kɛlɛ mɛ aw bɛɛ ka misɛn n ye n kali ala la wa n'an ma fara sogɛli la fanga jugu bɛ caya n'an ma fara sogɛli la ni nin fanga in taara yɔrɔ la i k'a fɔ a ma ko tu a ye cɛkɔrɔba to yen n'a ban waati sera bi la a b'a bila n'a bila waati sera a b'a bila sinon maliyɛnw b'a fɛ bi tɛ wa a ye ɲumanya min kɛ maliyɛnw tɛ ɲinɛ a kɔ fo ka diɲɛ wuli a ye baara min kɛ faso ye a tɛ bɔ maliyɛnw kɔnɔ fo ka diɲɛ wuli a ye cɛkɔrɔba to yen
Assimi ninnu ka mandat tɛ tɛmɛ 6 mois kan. Assimi yɛrɛ bɛna démissionner hali a tɛ mɛn. Ni Assimi y'a bila Sogɛl ninnu bɛ Assimi de kɔ. U bɛɛ lajɛlen b'a bila. Cɛkɔrɔba bɛ taa tulonkɛ kɛ n'a mɔden a b'a ka livre sɛbɛn ka to ka Assimi ninnu bilasira ka kɛ Assimi ninnu ka conseil ye. E pressé kun. N'a ko k'a ka bila sisan a ma ɲi dɛ. A bɛ na ni division de ye. A bɛ na ni tiɲɛni de ye. A bɛ na ni farafarali ye. Ne yɛrɛ t'a dɔn aw bɛ miiri cogo min na o. Aw ni jugu bɛ ɲɔgɔn na. Aw yɛrɛ dama fana bɛ ɲɔgɔn kɔ komi subaga. Je comprends pas. Est-ce que ni waati an yɛrɛ dama kan ka bila ɲɔgɔn na? Faransi t'an fɛ, Amérique t'an fɛ, politiciens t'an fɛ Mali kɔnɔ, CEDEAO t'an fɛ. Fasoden jugu caman de bɛ yen n'o bɛ nin fanga contrôle la. Ni e nana bila Sogɛl la tuguni, Sogɛl kanubagaw tɛna sigi k'e lajɛ dɛ. O bɛ na ni mun de division? O bɛ na ni mun de ka nin fanga in dɛmɛbaga k'a bɛɛ décourager? N'i y'a mɛn ko ɲɛmɔgɔ kɔmɔgɔ de bɛ yen dɛ. Fanga in grâce à ka taa ɲɛfɛ bi, grâce à Vidéoman ni mɔgɔ caman caman. N ka cɛ ni ko b'olu bɛɛ kɛlɛ bi a tɛ marché dɛ. Nin sira bila Malo b'a kɔfɛ. I bɛ k'i fo, Jessica Mete k'i fo. Tanti Zanette k'aw bɛɛ lajɛlen fo. Walahi Amadou ma ɲi dɛ. Amadou bɛ politicien de ka baara la kuma fɔ a na ba filɛ. O bɛ bɔ don min na ka taa 26 mars ta ale de tun y'u ka porte-parole ye. An y'a mɛn ale de da kɔnɔ ko mɔgɔw ka bɔ k'u ka taa 26 mars la ko pour que wuyi bɛ se ka passer cogo min na. Ja bɛɛ Adema ka mɔgɔ de, a bɛɛ politicien kɔrɔ ninnu de. Maliens y'a dɔn k'a fɔ politiciens de ka baara ye nin ye mɔgɔ si ma taa. O don mɔgɔ minnu ye fanga dɛmɛ a y'olu bɛɛ janfa. A y'olu bɛɛ janfa ka taa kɛ tɔgɔ ɲini ye tɔgɔ ma sɔrɔ o don dɛ. Gandi Malien ma wele, Boumabel ma wele, Kati 24 ma wele, mɔgɔ fɛn fɛn ni fanga in dɛmɛ. Mais aw bɛ taa sira min kan ɲɛ b'a la sa. Aw bɛ sira min, ça veut dire que mɔgɔ fɛn fɛn ni fanga ka di bi. A bɛ fɛ ka bɛɛ bila kɛrɛfɛ ka tɔgɔ kura ni fɛnw sɔrɔ walasa mais fanga ko fa de b'u la quoi. Fanga ko n'an ma nin sira bila a ma ɲi dɛ. Amadou Albert Maïga n'a ma nin sira in bila a ma ɲi dɛ. A ye bɛɛ janfɔ yan ka taa tugu Adema mɔgɔw kɔ k'a bɛ taa 26 mars ta. Mɔgɔ fɛn fɛn fanga in dɛmɛ k'a bɛɛ bila bɛn de cerveau ninnu bɛɛ ka bɛɛ bila kɛrɛfɛ. Ka t'i tɛgɛ di politicien ma k'a bɛ taa 26 mars ta. Mɔgɔ ma yɛlɛ aw la yan. A ko kɛra cogo di? Hali sini a bɛ lakari ko la a ko kɛra cogo di? A ko kɛra cogo di? A bɛ miiri o de la dɛmɛ cogo tɛ politicien ninnu na. Politicien ninnu to yen i ka kɛ Sogɛl fɛ i ka kɛ nin fanga fɛ. Parce que hali nin fanga ne ma da la n'i b'a fɛ o. Parce que mɔgɔ est-ce que e bɛ aw sigilen ye yan ko Sogɛl de ka ɲi ko Assimi ma ɲi e bɛ aw ɲɛ k'o fɔ wa? Walima Assimi de ka ɲi Sogɛl ma ɲi depuis ninnu jɛra don min na e ye nin kuma sugu ninnu mɛn anw da kɔnɔ wa? La question est là. I tɛ nin bɛ fasoden ɲuman si da kɔnɔ mɔgɔ fɛn fɛn bɛ bɛn fɛ Mali ɲɛtaga bɛ mɔgɔ fɛn fɛn kɔnɔ i tɛ nin bɛ a si da kɔnɔ. Sogɛl de ka ɲi Assimi ma ɲi walima Assimi de ka ɲi Sogɛl ma ɲi i tɛ nin bɛ hɔrɔnden si da kɔnɔ i tɛ nin bɛ faso jɔla si da kɔnɔ Mali kanu bɛ mɔgɔ fɛn fɛn dusukun na i tɛ nin bɛ a si da kɔnɔ a bɛɛ bɛ bɛn de fɛ. Mais e ye o ye e bɛ dɔ fɔ Sogɛl ma e ni Nusara farala ɲɔgɔn kan ka Sogɛl lagosi Nusara bɛ cogo di? An bɛ k'a ɲini ni lanpa ye an tɛ k'a ye. Ka lanpa mɛnɛ ka courant mɛnɛ ya faamuya b'a la ka hali kalo yɛrɛ jɔra kalo yeli an tɛ ka Nusara ye a kɛra ko wulumuso ni bo bɛ Nusara k'aw jim o kɛra dangaden ye a bilala jɔn na Sogɛl walahi ni ma nin sira in bila olu bɛɛ bɛ fisa ni e ye Amadou Sogɛl to yen dɛ kɛlɛ cogo t'a la fasoden ɲuman da a ye baara kɛ faso ye a ye faso segin a danbe kɔnɔ maliyɛnw b'a fɛ bi. Mɔgɔ c'est que n'i y'a sɔrɔ mɔgɔ 500,000 n'i y'a sɔrɔ olu bɛɛ bɛ Assimi fɛ i b'a sɔrɔ mɔgɔ 300,000 a bɛɛ Sogɛl kanubaga de. Sogɛl ka hakilina de y'a to n'olu bɛɛ tugura Assimi kɔ. Cɛ jama min b'aw ka kelen hali ne yɛrɛ ka jama bɛ jama in na. Fanga min filɛ bi hali ne ka jama b'a la ne kanubagaw b'a la ni ne jiginna bi o bɛ jigin ne nɔfɛ. Kana miiri k'a fɔ n ka cɛ i hakili sigi dɛ. I hakili sigi ka mɔgɔ bonya. Cɛkɔrɔba ɲɛ k'a to yen pewu à partir d'aujourd'hui cɛkɔrɔba in tɔgɔ b'i da kɔnɔ. N'i bɛ fɛ i y'a faamuya bala an ka kɔrɔ ɲɔgɔn bolo à partir d'aujourd'hui cɛkɔrɔba in tɔgɔ b'i da kɔnɔ i taara cɛkɔrɔba lagosi a ye dusukuru kan Assimi dusukuru in kalan k'a ye e yɛrɛ tun bɛ yen Sogɛl ye min fɔ Assimi seginna o kan pourquoi i ma Assimi ta lagosi parce que Sogɛl de ye sipasema ye n'a bɔra Assimi kɛrɛfɛ baara bɛ tiɲɛ n'a bɔra Assimi kɛrɛfɛ Assimi kanubaga bɛ dɔgɔya o tɛ hali Assimi fɛ dɛ i bɛ na ni kuranɛ in bɛ n tɛgɛ d'a kan o tɛ hali Assimi fɛ. Ne t'a dɔn vision jumɛn b'u la peut-être u yɛrɛ bɛ fanga de nɔfɛ wa walima bɛ mun de nɔfɛ parce que ni Amadou Albert Maïga ka dusukuru kalan o to
ko njaw de y'a bɛɛ kɛ njaw de y'a ka coup d'état kɛ njaw de y'a ka baara kɛ mɔgɔ nana o ɲɛmɔgɔya ta mɔgɔ nana o tɔgɔ ta mɔgɔ nana o fɛnw ta nin CNT yɛrɛ kan ka ci ka bɔ yen pewu komi gouvernement cira cogo min na bilahi ka CNT k'a ci ka segin a kan parce que foyi t'a kɔnɔ ye foyi t'a kɔnɔ ye ma famille d'abord o de b'a kɔnɔ ye ma famille d'abord n'aw ma sabali an y'a bila da kɔrɔ min na an b'a ta ye an tɛ mɔgɔ kɔ de an b'an faso de kɔ an n'i kana dan ka kɛ teri ye dɛ hali n'an kɛra filani de n'i ye sira bila an b'i gosi yan an tɛ mɔgɔ kɔ dɛ an b'an faso de kɔ k'o f'i ye depuis sisan i bɛ sira min ka nkalon sira don i bɛ sira min ka juguya sira don i bɛ sira min kan i bɛ politiciens de ka baara la i bɛ na ni kuranɛ in bɛ n tɛgɛ d'a kan Amadu Albert Mayiga adama tɛ se ka dɛmɛ politiciens minnu y'an faso ci maliyɛnw tɛna k'u fɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke n'i m'u bila i bɛ kɛ wulumusoni bo b'i ye yan bilahi i bɛ kɛ samiyɛbo ye fura t'a la dɛ n'i ma ninnu ye ka ninnu to yen fɛn bɛ yɛlɛ i la ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ k'o f'i ye dɛ i b'olu de ka baara la bi an n'olu de farala ɲɔgɔn kan ka taa 26 mars ta e de olu ka porte parole an b'a bɛɛ kalama an b'a bɛɛ kalama hali n'i y'a ye zonbaw tɛ ka taa kaso la an tɛ fɛ k'an da don o bɛɛ la o an tɛ fɛ k'an da don o bɛɛ la n'i y'a ye zonbaw tɛ ka minɛ bi n ko zon ninnu ni sɔrɔdaso dɔw de ka di zon ninnu ni sɔrɔdaso dɔw de ka di o ca a ye boli sɔn k'a to bɔrɔ kɔnɔ an ka ɲɔgɔn bonya an ka ɲɔgɔn bonya n'i y'a ye zonbaw tɛ ka taa kaso la sɔrɔdaso ninnu dɔw ye politiciens de ye o sɔrɔdaso ninnu tola dɔw ye politiciens de ye di n'importe quoi Sogɛli kɔrɔla c'est normal i k'o fɔ bi kɛ Sogɛli k'a bila e de ye Sogɛli bila ye ne b'a fɔ k'a ka bila e de ye Sogɛli ta e de ye Sogɛli ta ne b'a fɔ Sogɛli k'a bila i bɛ bo fɔra ka dɛsɛ bilahi ni ta tiɲɛ tɛ i tɛ foyi sɔrɔ nin na n ye n kali ala la n'i ma Sogɛli to yen bilahi ni malo tɛ i tɛ foyi sɔrɔ nin na n'i ma Sogɛli to yen i jugu bɛ caya n'i ma Sogɛli to yen CNT in tɔ bɛ kɛ e kɔfɛ walahi n'i ma Sogɛli to yen bilahi bɛɛ bɛ bila contrôle la yan i bilala Sogɛli la yan an bɔr'i kama i ma Sogɛli to yen sisan tuguni k'i bɛna farikolo ta parce que adama mɔgɔw b'i kɔfɛ politiciens bɛ k'i nɛgɛ k'i kɛ ba falen kan a tɛ marcher dɛ a tɛ marcher dɛ voilà cɛkɔrɔba in to yen a ka mandat tɔ man jan tuguni a b'a ka mandat de ban mais n'aw ko a bɛ cɛkɔrɔba bila nin cogo de la walahi aw jugu bɛ caya mais ne yɛrɛ ma da la ne bɛ nin fanga in fɛ o mɔgɔ mɔgɔ kunkolo b'i kan da ni Sogɛli bilala bi i b'a dɔn ko conséquence bɛ yen fɛn caman de bɛ yen mais jugulamɔgɔw de bɛ ka nin kuma ninnu fɔ ne fana taara fara o kan i ye jugu de ye Faransi de ka hakilina ye nin ye politiciens ninnu de ka hakilina ye nin ye fasoden jugu ninnu de ka hakilina ye nin ye ne fana taara olu ka laɲini kɛ i n'u bɛɛ bɛ ka kɛ kelen ye dɛ Amadu Albert Mayiga i n'u bɛɛ de bɛ ka kɛ kelen ye ko in bila n'i m'a bila a b'i bila ko in bila n'i m'a bila maliyɛnw bɛ tigɛ i la politiciens ninnu tɛ se ka dɛmɛ i b'olu de ka baara la i n'olu de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo kuma fa n'a ba filɛ ni mɔgɔ min ma nin fɔ i siranna de i bɛ politiciens de ka baara la adama mɔgɔ i n'olu de bɛ ɲɔgɔn bolo depuis ko in daminɛ an y'a fɔ yan ko adama mɔgɔ bɛ ka négocier adama mɔgɔ bɛ k'a fɔ ko n jaw ka kɛ président ye an ye nin bɛɛ fɔ yan dɛ mais mɔgɔkɔrɔba kuma suruku bo don n'a bɛ kɔrɔ a bɛ jɛ n'an bɛ taa fana an bɛ se an ye nin bɔ fɛn nin an y'a bɛɛ fɔ nin kɛnɛ kelen in kan o n'olu de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo dɛ u bɛ k'u jigi da adama de kan bi ta tiɲɛ tɛ nin ye e m'i jigi da Asimi kan e m'i jigi da Sogɛli kan e m'i jigi da maliyɛndenw kan mɔgɔ minnu y'an faso dan bɛ bɔ a la e bɛ ka t'i jigi da olu de kan k'olu bɛ se k'aw kɛ fɛn ye a bɛ komi Musa Mara ninnu jigi dalen bɛ Faransi kan ko Faransi bɛ se k'olu kɛ président ye ninnu fana jigi dalen bɛ adama de kan e masa ala ka labanko ɲuman di an ma n bɛ min f'u ye kɛlɛ cogo tɛ Sogɛli la bi Sogɛli to yen sinon malo b'a kɔfɛ bilahi ni ma Sogɛli tɛ malo b'a kɔfɛ i bɛ n ka vidéo bɛɛ lamɛn i bɛ nin sɔrɔ n b'a fɔ kɛnɛ in de kan pour que i k'a lamɛn parce que n ye kangari da i ye siɲɛ joli mɔgɔ mɔgɔ bɛ Mali fɛ bi i tɛ Sogɛli kɛlɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ bɛn fɛ bi i tɛ Sogɛli kɛlɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ Asimi fɛ bi i tɛ Sogɛli kɛlɛ n'i ye Sogɛli kɛlɛ a bɛ komi i bɛ ka Asimi de kɛlɛ mɔgɔ bɛ se ka kɛ muso fɛ cogo jumɛn k'i t'a den fɛ walima ka kɛ ala fɛ ko i tɛ kira fɛ o bɛ se ka kɛ cogo di mais c'est n'importe quoi c'est décevant c'est honteux a ka bon hakili ma a tɛ don kunkolo la quoi mais n'an bɛ taa an bɛ se n bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ nin ye n ka vidéo laban ye kan cɛkɔrɔba to yen dɛ Jagaseri o ka fisa wuli ka bɔ n sen kan Jagaseri o ka fisa wuli ka bɔ n sen kan cɛkɔrɔba m'i tɔgɔ fɔ a m'i jamu fɔ e m'a ta a tɛ e ka baara la foyi
mun de la bɛ ka cɛkɔrɔba tɔgɔ a ye mun k'i la parce que politiciens t'a fɛ faransi t'a fɛ n'i bɛ faransi ni politiciens de ka baara la an bɛ yan dɛ an tɛna tan di olu ma tuguni fo ka diɲɛ dugukolo meleke wa mɔgɔ tɛ Sogɛli fɛ i bɛ na ni kuranɛ bɛ n tɛgɛ da k'a tigi tɛ Asimi fɛ mɔgɔ tɛ Sogɛli fɛ bilahi n ye n kali ala la ala min ka bon n ka kali ma Sogɛli kɛlɛ tɛ dɛ Asimi ta bɛ tiɲɛ cogo min na o de baara ɲinitɔ don o de baara bɛ sen na mɔgɔ tɛ Sogɛli fɛ e bɛ fɛ de Asimi mago ka sa e bɛ fɛ de Asimi ta ka tiɲɛ a ye nin sɛbɛn ka bila yen de n'an ye kuma fɔ waati min na aw t'a faamuya an ye nin fɔ depuis kunu ko Adama ni fɛn dɔw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a tiɲɛ tɛ ka na dɔɔni dɔɔni a tiɲɛ tɛ ka na dɔɔni dɔɔni an ye nin fɔ ko Adama ni sɔrɔdasiw dɔw tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a tiɲɛ tɛ ka na don min na u bɛ bɛn janfa ka Bumabel janfa ka Gandi janfa k'anw bɛɛ janfa k'u bɛ taa 26 mars ta a labanna cogo di o ni jɔnw de taara 26 mars ta Adama mɔgɔw o ma kɛ yan o don Amadu Albert Mayiga ye video 100 de kɛ tile kelen a video si ma taa yɔrɔ si parce que o ma mɔgɔ ɲɛnamaw da don a la mɔgɔ minnu jɔlen de faso kɔrɔ mɔgɔ minnu ye faso ta k'a da u kɔ la u tɛmɛna olu la k'olu bɛ taa tɔgɔ ɲini k'olu bɛ taa jama ɲini k'olu to yen a ko labanna cogo di n'an bɛ taa an bɛ se ni ma cɛkɔrɔba in to yen bɛrɛ kɛnɛ b'an bolo yan an bɛ gosi i bɛ bɔ fenêtre fɛ cɛkɔrɔba man kɛnɛ e b'a dɔn ne bɛ bana sini yan e b'a dɔn ne bɛ sa sini yan bana ye ala ta de ye cɛkɔrɔba man kɛnɛ hali ni cɛkɔrɔba kɛra bobo de a bɛ to nin fanga in kunna yan'a ka ban hali n'a kɛra nanbara de a bɛ to nin fanga in kunna yan'a ka ban cɛkɔrɔba tɛ utiliser comme tɔrɔsɔn ka tila ka fili cɛkɔrɔba tɛ utiliser comme musɔrɔ ka tila ka fili o ye fisugu waleya de n'i y'a ye mɔgɔ la ala yɛrɛ tɛ barika don i fɛ ko la a bɛ nin cɛkɔrɔba in to yen a b'a ka mandat la cɛkɔrɔba yɛrɛ y'a fɔ k'a sɛgɛnna mais Asimi de ko k'an ka to a kɛrɛfɛ wa cɛkɔrɔba ka fɛn bɛɛ ban même pas 6 mois cɛkɔrɔba mun de bɛ yen fɛn min tɔ yɛrɛ tɛ tɛmɛ kalo 3 kan walima kalo 6 kan cɛkɔrɔba bɛ taa retraite la mais faut que ka cɛkɔrɔba la maloya de anw de y'a ta an y'a gɛn ka bɔ yen o tɛ kɛ yan o tɛ kɛ yan an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen nɔ pour que an ka heure kana ta non n ka heure yɛrɛ sera n tun bɛ fɛ ka kuma Fanta Sise kan non n tɛ se ka kuma o kan tuguni an b'o to sini na quoi Fanta Sise ta an b'o to sini na hakɛto bɛ kuma kɔnɔ wasalamu ala ka bi nɔgɔya ala ka bi diya ala ka minɛnko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya